de ko k'i ka maasɛbɛ barika ka bon dugu in kɔnɔ. Ni kɔrɔ Simo nana, hali n'a nana diɲɛ jigi yan, te in tɛ d'a ma. Ok, n y'a mɛn. A bɛ te daga sigilen dɔrɔn bɔ, an bɛ fɔ k'an bɛ sukaro kɛ nin na sisan, ani kɔrɔ Simo kunkolo ka bɔ, a si tɛ kɔrɔ ani si. A dilan fo te mɛlɛkɛ de, te mɛlɛkɛw de bɛ taa wele a fɛ yen ka na. N bɛ k'a f'i ɲɛna dɛ, te tɛ d'a ma yan dɛ, ayiwa. Ok, n y'a mɛn, te tɛ d'a ma yan bi. Cɛ b'a kalama han, ne yɛrɛ diminen baara don a kɔrɔ. Munna? O don a taara ne sɔrɔ an ka fenêtre kɔfɛ, ne sigilen don han, ne wulila ka Comme denmisɛn ninnu. Oh, eh, Mimi vieux. Eh, voilà, ça c'est du thé. Nin ye thé de ye. Sani n ka taa wula kɔnɔ, n bɛ taa denmisɛn ninnu ka thé min. Nin de ye den halalaw ye. Fo denmisɛnnin ka k'i ka thé de wuli wagati bɛɛ. Denmisɛn bɛ e tɛ thé wuli. Ka bɔ n ka te mɔlen sigilen ka sukaro ta k'o k'o la dɔrɔn, k'o min dɔrɔn ka tɛmɛ n'a ye. A tɛmɛna ka taa ka ci la. Ka taa ka ci la, ka n ka te bɛɛ k'a kun ka taa. Aa, jɔn la o. E de ko k'i ye maasɛbɛ dugu in kɔnɔ. A digira n na dɛ. Non, a ma digi la, an bɛ sɔrɔ ka ɲɛ o. An bɛ sɔrɔ ka A bɛna ɲɛ. Ne sɔrɔ yan bi. Cɛ, n ka cɛ, a y'o k'e fɛnɛ la. Walayi, a y'o kɛ n na. Ja, e tɛ cɛkɔrɔba in dɔn hali. Kɔrɔ Simo wa, a ɲɔgɔnna nkalontigɛla tɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ. Walayi, walayi. Hee, e ma foyi y'a la fɔlɔ. Ko a ɲɛ tana y'a ka te daga sigilen, n'ale ye te daga sigilen dɔrɔn, fasi kura de b'a bolo. N den ninnu ye, n balima ye ninnu, o t'a la dɛ. A da de bɛ tila la wa, kuma sugu bɛɛ o bɛ bɔ a da. Kɔrɔ Simo, a ka teko bɔra mɔgɔ ko la. Wa hali n'a nana k'a ye jinɛ faga yan, te in kana d'a ma. A tɛ di. Ayi, ne yɛrɛ kɔni, ne banna ye de, ne banna ye. E sɔn mɛ, I ma sɔn ne ma o. Cɛ, taa son ta ka na sa. E bɛ se ka te wuli cogo di? So son tɛ yan. Nin ni kɔrɔ Simo yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲininka kelen. Ee, kɔrɔ Simo ma, ee, o ni ne tɛ kelen ye dɛ. Anw ka teko ka jugu. Ɔ, e bɛ se ka te, an bɛ se ka te daga sigi cogo di ji t'an kɛrɛfɛ? O ni ne kɔni tɛ kelen ye. Hali n'a nana, n'a kɔni ye diɲɛ minɛ, a bɛɛ k'a dabɔ a la. A dabɔ a la dɛ. Danta mɔgɔya danbe courage banna. Kamalen, ni aw b'a kan? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Aba. Eh, ma fille, eh. Ayiwa. Walayi, denmisɛnw. Walayi, sigida na aw ɲɔgɔn tɛ yan nɔ. Walayi, aw ɲɔgɔn tɛ yan. Ni maa min ko k'aw ɲɔgɔn bɛ sigida na, walayi nkalon don. Hun, wa o don sama faga m'o fɔ aw ye dɛ. Ee, ni wara karila ɲɔgɔn na, ni wara cɛ k'a ci yan fɛ, k'a ci yan fɛ, k'a ci yan fɛ, a ko wuu, ko n ka kɛ Ala kama, n y'a bila. Walayi, n ko n taara bɔ sama da sigi k'a ka wo kɔnɔ, n ye marifa jɔ a la, k'a jɔ a la, k'a jɔ a la, n ko n m'a ci, a ko ko kana kɛ, n ko a to n ka ci, a ko n kana kɛ, n ko a to n ka ci, a ko n ka kɛ Ala kama, ko n kana kɛ, n y'o fana to yen. Nka bi tɛ wa, walayi, ni n taara kungo kɔnɔ bi yan, n ɲɛ mana da wara min kan o, sama da sigi kan o, walahi, n bɛ mugu ci a la, hali n'a y'a fa n'a ba fɔ, n ma ci a la. Ayi, n bɛ warisogo d'aw ma bi o, wala n bɛ warisogo d'aw ma bi bi wa. Aw bɛ wara dun dugu in kɔnɔ bi, a sogoba wara cɛman de ka di an bɛ, musoman de ka d'aw ye? Musoman. Musoman de ka d'aw ye. Hee, n m'o faga ka d'aw ma wa, n yɛrɛ cɛman d'a kan. Ee, ayi, hali n'aw bɛ gɔnsogo dun bi, n m'o ɲini k'o d'aw ma. An b'o dɔn, i b'o kɛ o. Hayi. Kɔrɔ Simo. E bɛ ne dɔn walayi. I dansɔgɔ, i dansɔgɔ. Ee, denmisɛnw, walayi, dugu in kɔnɔ aw kan ka ladiya. I dansɔgɔ. Ni maa maa ma fɛn d'aw ma, o tigi ye ɲɛngo, o kan ka fɛn k'aw ye. Walayi. Walayi, ee. Dansɔgɔ. N'i ma taa kungo kɔnɔ, i tɛ cɛya dɔn. Walayi. Ee, ne kalandenama waranikala ye ne gɛn, k'an gɛn, k'an gɛn, k'an gɛn, n yɛlɛla kuru sanfɛ, n jiginna, n yɛlɛla, n jiginna, n yɛlɛla, n jiginna, waranikala ko walayi, ko waranikala sira fana tɛ, ko nɔgɔ, ko walayi, ko maa t'i sɔrɔ. Han, waranikala kelen kelen. Ee, walayi, n'i ma kɛ donso ye, walayi, i tɛ kungo ko dɔn. Walayi. Waranikala. F'i ka kɛ donso de ye walima i ka se fɛn dɔn. Kɔrɔ Simo, waranikala. Waranikala kɔni. Cɛ, te in bɛ cogo di? E cɛ, walayi. Jara yɛrɛ yɛrɛ. Eh, kamalen. Ouais. E tɛ te dɔ kɛ, o tɛ bana. Non, kɔrɔ Simo tɛ bana, walayi. E tɛ bana. Pewu pewu. E ma da la. E ka lajɛ tan. Kɔrɔ, a filɛ. A filɛ. Hali foyi t'a kɔnɔ. Foyi. Hali musi t'a kɔnɔ. Musi o t'a kɔnɔ. Cɛ, a b'a dɔn han, ee, ministre de la défense, olu mɔgɔw yɛrɛ kun ko k'u bɛ n ta tewuli la. Non, n ka cɛ, o n tɛ se ka na n'o ye joona. N ka cɛ, o la n ye n bolo. Hali fɛn tɛ nin kɔnɔ. Non, kɔrɔ Simo, foyi t'a kɔnɔ. A banna pewu. C'est à dire que président ye mɔgɔ bila ka na nɔfɛ k'a mɔgɔ bɛna tewuli la. Ko n ka tewuli kuma bɛ fan bɛɛ de. N'i ye tewuli kɔ n'a ma n'i ma. Awɔ, y'a kɛ ten, ne bɛ taa. Kɔrɔ Simo, i taalen wa? Awɔ, n taara. Kelen. Ala ka waati wɛrɛ yira n na. Ami, ami. Ah non, n ka cɛ. N ka cɛ, a bɛ cogo di? A tɛ tɛmɛ ne kan. N ka cɛ, ne de. N ko ne de y'a dan ye solution, ne de tɔgɔ ko la solution. N'i panpanna ka na togo togo, e ye sama faga dɛ, e ye waraba faga dɛ, sama kumar'i fɛ, waraba kumar'i fɛ. An m'an si k'e ta la, n ka cɛ, hali k'i bila e nɔ la cɛ. N'i y'a min, hali te, hali te musi, ni te musi n'i y'a min, i b'a bila. Mais fa la kɛ la o. Ka baroba bɛɛ kɛ ninnu fɛ, sama faga ni n ka mali faga wara ni n ka na kɛ k'a bɛɛ f'u ye. N bɛ taa ninnu patara den fara sisan, walayi bilayi. O mana kɛ cogo o cogo, Kura Sinbo, a bɛ dugu in denmisɛnnin bɛɛ ka kɛ nin fɛn ye. N bɛ t'o faga bi. Eh, wuli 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 wuli, i sigi yan, i sigi, i sigi, i sigi. Eh, Ala dɔgɔ, i ye min kɛ n na, i b'a dɔn wa? Ayi, n t'a dɔn. I t'a dɔn i ye min kɛ n na? Ayi. Ka te min ɲɛna k'a di bɛɛ ma. N jo t'a la. Walayi, i jo b'a la. Fo ka sen ta kɛ tuguni. E cɛ ma dɔ ye ne faga. N ta kɛ tuguni. Ne ko ne kun ye combien te minɛ? Troisième. Ayi Ala, i b'a dɔn troisième ka timi. Walayi. I b'a dɔn o ye min ye wa? Ayi. O ye bali saba de ye. Ee, cɛkɔrɔba. Awɔ, i ye premier min min, ka deuxième min min, troisième, a bɛɛ bali kelen kelen.